Ambalmawo aw bisimila don kibaru kan Kantan Media ale jasiraw kan bamanankan na ka ɲin'a fɛ an minnu ye maakura ye a ka abonné a ka tila ka partager o bɛ diya anw ye kosɛbɛ baara in kɔnɔna na foli ka lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan Agence Kuba Voyage Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona kɔnɔ aw ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Kuba la u jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta lan ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi compagnie Air Ɲɔnɔ compagnie kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na compagnie Air Ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na waladenya k'a fɔ min ye kunungo kari février kalo tile 2 san 2025 jatulakaw kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ wele ko 5 hectares olu ye wele bila kunnafonidilaw ma ka taa ɲɛfɔli kɛ u ka 5 hectares a bɛ da kun min na ani ka foli ci ka ɲɛsin jamana marabagaw ma u bɛ se k'u hakili to olu ka dugukolo in na cogo min na sera min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan kunungo jatulakaw fɛ olu filɛ nin ye jama assalamu alaikum mo bɛɛ fo ni silamɛya foli dante foli min na ne ye président ye n tɔgɔ Isa Dumia moi je suis juriste de la formation n bɛ jama fo jamakulu saniyalen fo dante foli min na n'o ye association Jatula Dal Salami an bɛ Jatula kɔnɛ yan bi 5 hectares vraiment an bɛ Ala fo ka kira fo ka association membre bɛɛ lajɛlen fo ka président Isa Dumia yɛrɛ fo dante foli min na dɔw de kun nana bi an kan yan k'olu ta ye an ka 5 hectares ye vraiment 5 hectares in kɔnɔ an wulila k'an jɔ ka wuli ka belebele ni jɔ ka belebele de kɛ ka nanti ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se famaw ma ala barika la géométrie damadɔni no Mali géométrie jugu damadɔni no géométrie fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye Sɔmani Sise ala ka jamakulu u kun nana bi an kan yan k'olu ta da an ka dugukolo ye an fɔntanw ka hakɛni k'olu ta o ye ko bɛɛ k'u dédommager wari la ko bɛɛ ka 2,500,000 sara o 2,500,000 an y'a dɔn se t'an ye dɛbɛla t'an ye anw ye association sigi ka récépissé ɲini jamana faamaw fɛ n'o ye gouvernement kɔnɔna ye ka récépissé sɔrɔ n'o ye Jatula Dal Salami récépissé ye ala y'a kɛ u ko mun tɛ dugukolo ye k'o de ye Mali police dɔ directeur général ye k'o de ko bɛɛ ka 2 millions sara mais an tɛ se k'o tigi tɔgɔ fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ an wulila ka jama sugande ka t'o directeur général fɛ yen an ka secrétaire l'information ani bureau membre o ko président Isa n bɛ mun fɔ ye ne ma mɔgɔ n'u ci bi m'u ci sini m'u ci sinikɛnɛ wa ne n'u tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ ne ye innocent y'a ko kɔnɔ or que o de tɔgɔ bɛ démolition kɔnɔ cili papier kɔnɔ ka d'a ma an ko monsieur le directeur de la police comme e t'u dɔn ni ala sɔnna ma est ce que an bɛ se ka ni isew ye i fɛ isew ka nin ka édition ta o ka fisa parce que e ko k'i t'u dɔn ne e don min tɛ yen kumakan an tɛ se k'a sɔrɔ mais ni audition kɛ t'a la an ye isew ta isew nana jamakulu de bɛ an bolo yan faamaw bɛ yan polisiw bɛ yan gendarmew bɛ yan quartier kɔnɔ mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ an jɛna an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an farala ɲɔgɔn kan an donna jamana faamaw kan an bɛ faamaw fo n'o ye président ye n'o ye Asimi ye an b'i fo k'i barikada dante foli min na n'i y'a mɛn Mali kura i ko mɔgɔ kura président se ka jigin ka bɔ kuluba diɲɛ fara lahara k'a bɛɛ dɛmɛ an b'a dɛmɛ Asimiw i ko ni jeunesse perdue la k'e ne perdue la jeunesse perdue la ne bina jeunesse bɛ ka wuli kɔ dɛ an b'i fo k'i barikada ka kɛlɛ kɛ tɛ kɛlɛ min kalama n'o ye dugukolo mankan kɛlɛ ka kɛ bi an ka association kɔnɔ parce que président i sɛgɛnna i kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni an ka kuma mɛn bɔlɔlɔsiraw kan i ka wuli k'an dɛmɛ an ka kɛlɛw la an ka association na pour que hali bi jamana in bɛ se ka dilan an ko jamana in
ango ba maliba asimu nenga bollo slome kera dugolo mewome ika wuli ki jo pour que ameseka gelen ke ameseka gain kelena geometrie juguri banko mais depuis asim sigira kase bima amma problème foye mali nkoro terango kele adogara terango manga adogara terango kuma adogara parce que mere munu ba nyefe terrain kele dugolo temps mo kele terrain temps jati ay jati mino apawo bo meri kono na bra dugolo kele ibna soro mo tale ba koro amanga sega bane mais asim ni bekeleke asim koita ni bekeleke ka meru relevé ka boy pew meri kono ni mbe na marakele nyi ka sangani yentem no ye mali barakalo ka la fasa ton kulu baye ulu ka barabol daluna o ya wajibo yere kan o ka syndicat ton kulu ka fo formation no ye la kogoli o na ke ulu kuna ka sanga odema o ka bolo frami nyesinembe kene nasrauma jumado o ye formation do ke min ni akara klefla konnana juma ani sibiri nin kera kene tigla mogo ulu de kuna min la nyini boro ka faranyo ka jakulu bala no yenteme amanyama danka amadun ba ale ratimbe ay mi soro shirawla ulu fleni to e madame Sanganawa Gundo Koni ni conseiller ministère du travail, de la fonction publique et du dialogue social. Hakilina mbena na hakilina kelendo nkontanendo parce que nana nga ministry représenté ay chikan dunda konga na kana en partenaire no le syndicaliste ko kanu fu parce que oui bara minu bina damine no atelier bara nyumando parce que abe anga bengan sebeni aba kono maintenant au mise en œuvre de do c'est-à-dire ka abla bala donc au hukumu kama ni syndicat ou yere ya don ku ka anga kalanke pour que ka don et na manye ki be mo la fasa u ka soro yere yi dodon seben munu do fo ka don mi be seben kono mais ne ta do e be mo munu défend e ka ngulu défendre seben mi e to seben kono ko don donc abike baray donc ni formation ni abuto ubi ko don ka do fara do kan anna so be ko don koroli mais abi hakilina were du matuni mun bi se ka to ube bara muna akasi ka nye ubolo do na tawla kuma ka mi bene bolo mbu fodron ka funyana e kle flani munu bi na ke bara la e akana ke ka fo nana sigidron mimbe ikono ni yere ba do problème do afo aka kalambagaw nyana ubila teme ani teme ko nyumaye ubina ka do fara ika doniya de kan donc a kekun atelier yere kekun de oui donc vraiment u ka to courage ta vraiment pour que clé flani anyumanga teme here ni badila ne to go madame Touré Hawa Maïgaye kene en sewalendo bi parce que aya ye anga secrétaire général de l'INTM Yakuba Katile akoko nyina l'an 2025 kaba abla 100 000 vraiment syndicaliste be se ku yera formé donc vraiment mogo min ba fe ki formé aye bare nyuma de ke vraiment amba fo ka wali nyumando so hukum konana syndical très syndicats nationaux de l'INTM ou bébé ku ka membre formé ni en formera o ko nyuma baye donc en fana ye santé mogo ye développement social et promotion de la femme syndicat va min be min nana nyogon fe donc ou be ka atelier ninke pour que membre dun ka se ka former donc on formera vraiment avec ko chaman la temaye aujourd'hui ni ma formé iti se ka foshi to iti se ka foyi de ka foko ndinde de se ki ka hakenyi ni foshi mais nan formera am se ka nga hakenyi am se ka anga base nun ka droit défendu ko ka hakenyi ni ka duma donc formation vraiment a kanyi kosabe syndicaliste suma ni ala sonnama parce que kene mogo santé mogo ani action développement social mogo ani promotion de la femme mogo donc baby ka syndicaliste nous défend au hukum konnana donc ninde be dene yera kura ya ani base ni nyogonche femindo a ci kanyi kosabe yera de bon ne ba fu aw mi a radio mogo an ba fo ka wali mandon parce que ni ay an yan wele donc aw de be se ka information jensi kata fambe
k'a fɔ mɔgɔw ye ko syndicat mɔgɔw bɛ ka former donc an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn halisa aw ka baara la ala k'aw bɔlɛ mɛn a la. Ne tɔgɔ Hamadou Ba, ne ye an ka centrale an ka Lafasaton ba YNTM, ne y'o syndicat secrétaire général Dankan ye. Bi sɔgɔmada na kɛnɛ ye kalan kɛnɛ de n'an b'a fɔ a ma ko formation, an b'o de kɛnɛ kɔnɔna na. Formation in a laɲinina an ka secrétaire général fɛ an ka congrès don. Depuis congrès don a y'a yira k'a fɔ ko an ka nin mandat in an ka formation bila a kɔnɔna na, an ka formation ka kɛ a cœur ye nin mandat in kɔnɔna na parce que syndicaliste mun ma kalan n'i ma i ka baara kalan a ka ca Ala fɛ i bɛ kɛ degun ye i yɛrɛ ma, i bɛ kɛ degun ye baarakɛyɔrɔ ma, i bɛ kɛ degun ye jamana ma, i bɛ kɛ degun ye baarakɛlaw ma. O de hukumu kɔnɔna na syndicat nationaux bɛɛ ye kalan boloda. Bi o ye an bɛ kɛnɛ mun kɔnɔ o ye syndicat de la santé ka kalan don ye. Section ani comité olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ syndicat national kɔnɔna na n'o ye santé syndicat national ye. Donc syndicat national affilié à l'UNTM olu de ka kalan bɛ sen na bi. A fɔ dɔrɔn baarakɛlaw an ka bolo di ɲɔgɔn ma, an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka laɲiniw ka sabati bɛn ni keleya kɔnɔna na. O de ɲɔgɔn tɛ ni farafarali a tɛ na ni foyi ye ni degun tɛ jamana ma ka na ni degun ye baarakɛlaw ma, ka na ni degun ye baarakɛlaw ma, ka na ni degun ye an syndicalistes yɛrɛ ma. Donc ne ka laɲini ye mun ye o ye an ka fara ɲɔgɔn kan n'an bɛɛ kɛra kelen ye kɔnɔkulu de bɛ bi fɔ. Nin dabɔra mun kama nin formation in ka mɔgɔw kalan syndicat ka baara taabolo la parce que syndicat baara ma nɔgɔn. Kuma dɔ la anw yɛrɛ mun ye syndicat baarakɛlaw ye mɔgɔ kɔrɔw b'an na kɔrɔlenw b'an na bon kɔrɔlen minnu b'an na olu ye syndicat taabolo faamu dɔɔni kosɛbɛ yɛrɛ mais kura minnu b'an na olu y'a faamu dɔɔni mais ka faamuya wɛrɛ fara u ka faamuyali kan walasa syndicalisme baara a ka don ba la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ kun min na u bɛ ka baara kɛ maa minnu ye u bɛ ka baara kɛ jamana fana u k'o dɔn k'a fɔ ko kulonkɛ t'a kɔnɔ sɛbɛko de b'a kɔnɔ. Parce que n'i y'a jateminɛ yɛrɛ congrès kɛra août 2023 donc o congrès kɛ kana bila bi la san kelen ni dɔɔnin don donc a nakuma fisayara UNTM yɛrɛ mun y'an ka centrale ba ye UNTM y'a yira k'a fɔ ko ka sénégalais former centrale fɛn bɛɛ bɛ yen k'a bɛɛ former o de y'ale ka laɲini ye parce que sénégalais bɛ ka taga sira dɔ kan bi bi in na ni mɔgɔw ma former u k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna sénégalais kan ka taga ni tagabolo ɲuman de ye ka baarakɛlaw dɛmɛ u ka hakɛw la walasa jamana bɛ se ka sankɔrɔta n'o ma dɔn dɔrɔn a bɛ gɛlɛya c'est pour cela UNTM y'a ɲini centrale bɛɛ fɛ n'o ye an yɛrɛ ka centrale ye n'o ye santé ka centrale ye ani centrale tɔw bɛɛ k'i ka mɔgɔ former UNTM kɔni musakaw bɔ ministre fana de la santé musakaw bɔ mɔgɔ wɛrɛw musakaw bɔ n'o ye baɲumankɛw ye k'an dɛmɛ walasa an bɛ se ka nin formation kɛ ka mɔgɔw kalan Sénégal taabolo la an bɛ se ka baara kɛ cogo min na lafiya la. Bamako de filɛ nin ye fɔlɔ mais an ka bureau national mɔgɔw dɔw bɛ région na olu nana ka na fara an kan an ka jɛ ka formation in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni bureau national formera tan nɔ santé ka bureau ba n'o formera olu bɛ sɔrɔ ka bɔ tuguni ka taa section former ani comité minnu fana bɛ yen nɔ ka t'olu fana former walasa bɛɛ ka former Mali bɛɛ Sénégal taabolo la o ye UNTM kɔni ka laɲiniba de ye an bɛɛ ka former donc an tɛna sɛgɛn o la nin y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye ni bureau ba mɔgɔw former la olu fana bɛ taga section former ka tila ka to ka taa comité fana former n'Ala ka jɛ fo région kɔnɔ bi ta in na maa min yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ 100 dɔɔnin b'a kan mɔgɔ 100 dɔɔnin b'a kan. Ne tɔgɔ Lozeni Bengali ne ye syndicat min bɛ kɛnɛya ko ɲɛnabɔli la ne y'o secrétaire général ye. Bon an ye ɲɔgɔn lajɛ kun min kama o ye ka formation de di mɔgɔw ma min ye bureau national mɔgɔw ye u ka se ka ko dɔw dɔn min ye syndicat taabolo ye ani jamana yɛrɛ taabolo bɛ bolo min kan sisan bi o ni syndicat bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ka sɔrɔ mɔgɔ jamana ma lagosi ka sɔrɔ baarakɛlaw fana b'u ka ɲɛtaga sɔrɔ o de y'an ka lajɛ kun ye. Formation in lawaleyalen don syndicat kɛnɛya syndicat bolo kan mais baarakɛla ka tɔnba min bɛ yen n'o ye UNTM ale de y'a laɲini a ka syndicat fɛn fɛn bɛ a ka bolofara kan ka formation kɛ ɲɛmɔgɔw kan an bɛ welewele min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma
u k'a faamuya syndicat bɛ a baarakɛlaw de kama mais syndicat fana ye fɛn min ye ɲɛmɔgɔw de b'a la a bɛ kɛ jamana ka yamaruya kɔnɔna la baarakɛlaw bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na ni baarakɛlaw taara ɲɛ baarakɛyɔrɔ fana bɛ taga ɲɛ o de ye syndicat la laɲini syndicat tɛ yan ka fɔ ko ka baarakɛyɔrɔ laɲagamu o tɛ donc pour que mɔgɔw ka se k'o faamuya formation bɛ kɛ syndicat kun syndicat ɲɛmɔgɔw kun o de ye an ka formation kun ye ka foli kɛ aw yɛrɛ ye aw minnu nana ka se an ka kumakan ta k'a cari pour que mɔgɔw k'a dɔn an bɛ baara min na foli bɛ lase aw ma ani minnu ye an ka bolo dɛmɛ n'o ye ministère de la santé ani CMSS ka fara UNTM kan olu y'an boloma dɛmɛ pour que formation ka se ka kɛ n bɛ foli lase aw ma ani aw yɛrɛ. An balimaw an cɛ ka kulomajɔ la nin bɛna dansigɛ bi don kibaru la Kantan Media a ɲɛmaaso fɛ ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an cɛ ka kulomajɔ la a ka tɛmɛ nin kan sallallahu Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma an ka sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman